Tafsir suratul Qasas, an bɛna wuli ni aya 76. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم، وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولو القوة، إذ قال له قومه لا تفرح، إن الله لا يحب الفرحين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1430 ani 443, saharu sawal, min ye sawalu kalo, bi ye o tani, bi su in ye o 14nan ye. Miladi nasaraw ka jate, 2022 san kalo duurunan, bi su in ye o 15nan ye. An bɛ Bako Jikɔrɔni Gɔlɔfu la, Masjid Salamu kɔnɔ. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna qaruna kana min qawmi Musa fabagha alayhim, ila akhir al-aya. Ala masa min kɔrɔtalen dɔ b'an kibaruya ka bɔ Karuna ka lahala ma, nafolotigi dɔ, Musa ka mɔgɔ dɔ, banisiralanka dɔ. Ibn Abbas ko qala kana ibni ammihi, ko Karuna ko Musa fanincinin den de don, a binankɛ den de don. Wa qala Ibn Zurayj wa aksaru ahli ilmi ala annahu kana ibn ammihi. Ibn Zurayj ko dɔɔnikɛbaga caman y'a fɔ, dɔɔnikɛbaga caman y'a fɔ ko Karuna ye Musa binankɛ den de ye. Tuma Bun Kasiri ye ninnu fɔ ko Allahu wallahu a'lam. Tafsirikɛlaw kɔni y'a fɔ nin cogo la. Ala kɔni ko Musa ka mɔgɔ de don, mais dɔɔnikɛbaa fan caman ko a binankɛ den. Inna Karuna, Ala ko Karuna kana min qawmi Musa, ko a tun bɛ Musa ka mɔgɔw de la, banisiralanka de don. Fabaga alayhim, a yadara a ka mɔgɔw kan, k'a yɛrɛ bonya u kan, k'a yɛrɛ kɔrɔta Ala kan, k'a yɛrɛ kɔrɔta Ala ka jɔnw kan, k'a yɛrɛ kɔrɔta ka kabila mɔgɔw kan. Nin b'a yira na hadamadenw ye k'a fɔ nafolo min filɛ nin ye, Ala ye nafolo fɔ cogo min, a b'o cogo de la, illa ma rahima rabbi, fo ni Ala hinɛla mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Ala ko innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Ala ko hadamaden bɛ dan tɛmɛ ni a y'a ye ko se b'a ye dɔrɔn, a bɛ dan tɛmɛ, a b'a yɛrɛ kɔrɔta, a b'a yɛrɛ bonya. O ye hadamaden ka laada de ye. Se kɔni sɔrɔla dɔrɔn, min bɛ to a cogo la, se ani nafolo sɔrɔli bɛ mɔgɔ min to a cogo la, a ka dɔgɔ. Wala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Dɔnnikɛbaaw y'a yira fana ni Ala ko min qawmi Musa fabaga alayhim, ko ja hadamaden n'i ka balima surun n'u o juguyara ka taa i ma, o de b'i degun, o de b'i tɔɔrɔ, o de b'i dimi ka tɛmɛ mɔgɔ to mɔgɔw tɔw ka tɔɔrɔ kan, parce que balima surun filɛ, ni se bɛ ale ye, e b'a jigi nin ye n dɛmɛbaga de ye, n kɔnɔna filila dɔrɔn a bɛ n dɛmɛ. Haju nani na dɔrɔn a bɛ n dɛmɛ. Ni o bɔr'i kɔrɔ, o b'i tɔɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan. Balimasuru fana, ale de b'i ka lahala dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni o ma se ka kɛ e dɛmɛbaga ye, o de tɔɔrɔ bɛ hadamaden kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw dɛmɛbaliya kan. Balimasuru, n'a ye fɛn sɔrɔ, a tɛ hinɛ a balima la, o tɔɔrɔ b'i kan ka tɛmɛ mɔgɔw tɔw kan. O de y'a to Ala ko kana min qawmi Musa, k'o fɔ ka fara kan ko Musa ka mɔgɔ dɔ yadaraw kan. Balimasuru, i ka balimasuru filɛ fana, ni se bɛ a ye, a ma e ye, a tɛ hinɛ e la, a tɛ e dɛmɛ. Ale kɛlen, ale yɛrɛ ka dɛmɛbaliya ko in tɛ da o la dɛ, a bɛ kɛ sababu de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ b'i dɛmɛ fana, ni setigi don, n'a kan k'i dɛmɛ, ni Ala m'o o kɛ hakili ɲumantigi ye, n'a b'i ka lahala dɔn, o tigi fana tɛ se k'i dɛmɛ, parce que a b'a fɔ karisa, hali n'an m'o dɛmɛ, a ka karisa se b'a ye. Mɔgɔ minnu kan k'u dɛmɛ, ni ma kɛ hakilimaw ye k'i cogo dɔn, e ka balima suru ka sebaaya bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ tigɛ e la yɔrɔ wɛrɛ. Ni mɔgɔ min kɛra hakilima ye de, a b'i ka lahala dɔn de, a b'a fɔ bi tile in ne k'a fɔ fɛn bɛ karisa ka mɔgɔ bolo, o t'a to ko a b'a sɔrɔ dɛ, an k'an janto a la. Donc a b'i dɛmɛ ni mɔgɔ min kɛra hakilima ye nin cogo la. Mais n'a ma kɛ hakilima ye, ni se kɔni bɛ ka balima suru ye, o bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ e ma kalen de ka dɛmɛ tigi la yɔrɔ caman. O de y'a to balima suru, ni fɛn b'a bolo, a tɛ hinɛ a balima suru ma, a t'a dɛmɛ, fɛn man jugu n'a ye, fɛn man jugu n'a ye, balawu man jugu n'a ye, ayiwa tɔɔrɔ man jugu n'a ye a balima suru in kan. A ka tɔɔrɔ ka bɔ a kan, a ka dimi ka bɔ a kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O de y'a to Karuna ka kisa fayidaw la, minnu y'o fɔ, u ye nin fɔ a kɔnɔ ko ni balima suru juguyara, setigi juguyara ma ka taa ka balima suru ma, o dimi ka bɔ a kan, o tɔɔrɔ ka bɔ a kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O de y'a to ko kana min qawmi Musa fabaga alayhim wa atainahu min al-kunuz ay al-amwal. Ala ko Karuna ko ale ye nafolo caman de di Karuna ma. Ma inna mafatihahu, nafolo mɛn a ka, awa, a ka kilew dɔrɔn, nafolo marayɔrɔ kilew dɔrɔn, latanu bil usbati wuli quwwati, a ka nafolo kilew dɔrɔn taali, a bɛ gɛlɛya jamakulu bolo, jamakulu min ni fanga b'u la. Usuba, dɔnnikɛbaaw ko ka ta mɔgɔ 7, mɔgɔ 9 ka taa, usuba ye ninnu de. Haruna ka nafolo mara yɔrɔ kelen dɔrɔn, n'i ko mɔgɔ 7 ɲɔgɔn na, ou bien mɔgɔ 9, Ala ko jama dɔrɔn, n'i ko jama ka fara ɲɔgɔn kan, u k'a ta, a doni bɛ giriya u bolo. Nin ye kile in dɔrɔn ye, nafolo mara yɔrɔ kɛsiw don, kɛsiw kile de filɛ nin ye. A ka nafolo mara yɔrɔ kɛsiw, u kile dɔrɔn, ni jama ko aw b'a ta, a bɛ gɛlɛya aw bolo, u bɛ giriya aw bolo tellement que n'u ka ca, ni kile ka ca, ni jama ko a k'a ta. Ayiwa, jama simple tɛ fana dɛ, jama min ye fangatigi ye, ni fanga b'o la, n'u ko a ka, u k'a ka nafolo mara yɔrɔ kilenw dama ta, a bɛ kɛ doni giriman de y'u bolo. Aha, mara yɔrɔ don, kɛsiw don o la. Iji qala lahu qawmuhu, tuma min Karuna ka mɔgɔw ko a ma, la tafrah, ko nafolo min dir'i ma, kana nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ nisɔndiya ye. I y'a dɔn, nisɔndiya kuranna kɔnɔ cogoya fila de don. Hadamaden ka nisɔndiya ni diinɛ ko ni Ala ko ni dɔnni ye, ani silamɛya min b'i bolo, Ala y'o tanu. Wa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi jalika falyafrahu. Ala y'a yira ni kuranna min dira aw ma, dɔnni min bɛ kuranna kɔnɔ ni silamɛya min b'aw bolo, silamɛya ani dɔnni ɲuman, Ala ko a ye nisɔndiya n'o ye. Ala ye hadamaden yamaruya diinɛ ko i ka nisɔndiya ni o ye. Diinɛ dɔnni ɲuman, silamɛya ɲuman dira i ma, nisɔndiya ni o ye. Mais min ye diɲɛ ko ye, wagati bɛɛ Ala bɛ hadamaden bali ka nisɔndiya ni diɲɛ ko ye de. A ka mɔgɔw ko a ma la tafrah, kana nisɔndiya ni diɲɛ ye nin cogo la, nisɔndiya min bɛ kɛ dantɛmɛ i bolo. Donc nin y'a yira na fana. Ni hadamaden n'i b'a kɛ ka sira bila, i bɛ yaada, i bɛ kɔrɔta, mɔgɔ fɔlɔ minnu kan ka kuma i fɛ k'i bilasira, i ka mɔgɔw dɔn. Mɔgɔw, i ka balimasuru, n'u y'u ye sira dɔ kan, yaada dɔ kan, lahala dɔ kan, mɔgɔ fɔlɔ min kan ka kuma u fɛ k'u bilasira, o ka kɛ e de. Mɛ ni o kɛra sisan, mɔgɔ min kɛra ale yɛrɛ b'a ka kabila bilasira, a b'a kɛ ka min fɔ tɛ kabila kɔnɔ nin man ɲi dɛ, an b'a kɛ ka min kɛ kabila kɔnɔ tɛ nin man ɲi dɛ, ko ale t'a ka kabila yɛrɛ de fɛ minɛ, ko a b'a ka kabila yɛrɛ de sabute. O de bɛ fɔ balimasuru kabila la, mɔgɔw, mɔgɔ fɔlɔ min kan ka aw bilasira, k'aw ladi, k'aw waaju, a ka balima de don. Karuna ka balimaw de fɔlɔ k'a waaju. Ij qala lahu qawmuhu, tuma ma ka mɔgɔw ko a ma, la tafrah, u ko i kana nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ ye. Inna Allah la yuhibbul farihin. Ala, mɔgɔ minnu bɛ nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ nisɔndiya ye, Ala t'o tigi fɛ dɛ. Bun Kasiri ko nin yɔrɔ la, ay waajahu fima huwa fihi salihu qawmihi, ko Karuna tun bɛ min na, a ka mɔgɔw, mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ɲumanw ye a ka mɔgɔw la, u y'a waaju. Faqalu ala sabili nusihi wal irsadi, u ko Karuna ma nisɔndiya sira kan ani bilasirali sira kan, la tafrah bima anta fihi, ya'nuna la tabtar bima anta fihi min al-mali. Aw, u k'u bɛ nafolo min na, kana dan tɛmɛ nafolo in na dɛ. I bɛ nafolo min na, se min b'i ye, kana dan tɛmɛ dɛ. Inna la la yuhibbul farihina. Qila ya'ni al-marihina, yɛrɛ jirabagaw ani ewa dantɛmɛbagaw, Ala t'u fɛ dɛ. Wa qila ya'ni al-asirina al-batirina, dɔw ko minnu bɛ dantɛmɛ ka tiɲɛ ɲɔni, alladhina la yashkuruna Allah ala ma atahum, mɔgɔ minnu ni Ala ye min d'u ma, u tɛ Ala barika da a kan, Ala t'o tigilamɔgɔ fɛ. Karuna kana nisɔndiya, nisɔndiya min ye yɛrɛ bonya nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ nisɔndiya ye, kana nisɔndiya o cogo la. Karuna, Ala t'o fɛ. A ka mɔgɔ ɲuman minnu bɛ, olu ye Karuna waaju ka bilasira ni ninnu ye. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة. Karuna ka mɔgɔw, mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ɲumanw y'a ka mɔgɔw la, hali bi u b'a kɛ ka Karuna waaju ka bilasira. U ko wabtaghi fima ataka Allah dara al akhirata, u ko Ala ye nafolo min d'i ma tɛ, lagara so ɲini n'a ye, lagara ka so o ɲinini i ka nafolo ye dɛ. I ka Ala barikada, i ka lagara so ɲini n'a ye. Ala ye min d'i ma, min ye k'i i tigi Ala bato, o kɛ nafolo in kɔnɔ. Wa tagarrubu ilayhi bi anwa'il qurbati, ani k'i yɛrɛ gɛrɛ Ala la ni batofɛnw ɲuman, batofɛnw ye, allati yahsulu laka biha sawabu fi dunya wal akhirah. N'i ye ɲumanya minnu kɛ, ka batofɛn minnu kɛ kɛ nafolo in ye, n'i bɛ baraji sɔrɔ diɲɛ ni lagara. Karuna, nafolo min b'i bolo, lagara ɲini n'a ye. Nin y'a yira na ja, hadamaden ni nafolo sɔrɔla i bolo, i kan ka hami ni fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye k'o ɲɛɲini nafolo in na, o ye lagara ɲini de, lagara ka so de ɲini n'i ka nafolo. Ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra setigi ye, i kan k'i ka hami fɔlɔ kɛ min ye, lagara so ɲini n'i ka nafolo ye. U y'a daminɛ o de la. O kɔfɛ, u k'a ma wala tansa nasibaka mina duniya. Bon, i kana ɲina fana i yɛrɛ ka nin yɔrɔ minnu fana ni Ala y'u bili ka diɲɛ ɲɛnamaya la, k'olu fana kɛ i ka nafolo la, kana ɲina olu fana kɔ. Wala tansa nasibaka mina duniya, ay istamil ma wahaba ma wahaba ma wahabaka Allah min hajal mali jajili. Ala ye ni nafolo min d'i ma, ni nafolo min filɛ ni Ala y'a d'i ma, la tansa nasiba wala tansa nasibaka min ad-dunya mimma abaha Allahu fiha min al-ma'akili wal masaribi wal malabisi wal masakini wal manakih. Kana ɲina fana Ala ye hakɛ minnu bili ka hakɛ minnu bili ka diɲɛ kɔnɔ, kana ɲinɛ o fana kɔ. Maana ni se b'i ye. Ka dumuni ɲuman, ka dumuni ewa ɲini, dumuni ɲuman dun i ka nafolo ɲɛ, ani minfɛnw, ani donfiniw, ani ewa sigiyɔrɔw, ani ewa muso furu, muso minnu ka di i ye k'u furu. Kana ɲinɛ olu fɔ. A dagara i ka olu fana k'i ka nafolo kɔnɔ. A dagara i ka olu fana ka i ka nafolo kɔnɔ. Kana ɲinɛ o fana kɔ. An m'a fɔ an k'i ka nafolo bɛɛ don diina da fɛ, an m'a fɔ i k'i ka nafolo bɛɛ don lahara so da fɛ. An ko i ka a dɔ de kɛ ka lahara ka sara ɲini, mais kana ɲina e yɛrɛ ka wajibi minnu ni e yɛrɛ ka makɔnɔko minnu fana b'i ka diɲɛ kɔnɔ, kana ɲina olu fana la. I bɛ se ka olu fana k'i ka nafolo kɔnɔ. An m'a fɔ a bɛɛ ka di. E yɛrɛ ka dunfɛnw, i bɛ min dun, i bɛ se ka dumuni kɛ i ka nafolo kɔnɔ. I bɛ minfɛn minnu dagalen don, i bɛ se ka olu san k'u min i ka nafolo kɔnɔ. Fini minnu dagalen don, i bɛ se ka finiw san k'u don. I bɛ se ka ayiwa sow ayiwa jɔ kɔ dɔw kɔnɔ. I bɛ se ka musow furu a kɔnɔ. Fa inna li rabbika alayka haqqa. Anw ka wajuli ni ka bilasirali laɲini min ye dɔrɔn, i k'a dɔn i tigi Ala ka hakɛ b'i kan. Wali nafsika alayka haqqa haqqa. I k'a dɔn i yɛrɛ nin fana ka hakɛ b'i kan. Wali ahalika alayka haqqa. I k'a dɔn e ka denbaya fana ka hakɛ b'i kan. Wali jiwarika alayka haqqa. I y'a dɔn, i k'a dɔn mɔgɔ minnu fana bɛna bɔ i la, i ka balimasɔrɔ ni fantanw la, olu fana ka hakɛ b'i kan. Fa ati kulla ji haqqi haqqahu. Hakɛtigi bɛɛ ka hakɛ d'a ma. An ka laɲini ye nin de ye, i ka bilasirali la, laharaso ɲini i ka nafolo la. Mais i k'a dɔn i yɛrɛ yɛrɛ ninkun, i ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la. I ka denbaya ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la. I ka balimasɔrɔw ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la. I ka folibagaw ni mɔgɔ minnu bɛna bɔ i la fantanw la, u ka hakɛ b'i kan i ka nafolo la. Hakɛtigi bɛɛ ka hakɛ d'a ma. Lahara ɲini n'a ye. Ala ye ko minnu bili ka diɲɛ kɔnɔ k'i ko o fana kɛ nafolo la, i k'o fana kɛ. An ka laɲini ye nin de ye. A ka mɔgɔw haribu y'a waaju ni nin ye. Wa ahsin, Karuna ɲumanya kɛ, kama ahsana Allahu ilayka, komi Ala ye ɲumanya kɛ e ye cogo min, e ka ɲuman, e fana ka ɲumanya kɛ ka taa danfɛnw na o cogo kelen na. Ayi ahsin ila khalqi ila khalqihi. Karuna, Ala ye ɲumanya kɛ e ye cogo min, e fana ka ɲumanya kɛ ka taa Ala ka danfɛnw ma, kama ahsana huwa ilayka, komi Ala ye ɲumanya kɛ e ye cogo min. Ala ɲana e ma cogo min, ka ɲuman kɛ e cogo min, e fana ka ɲuman kɛ Ala ka danfɛnw ye. I ka ɲumanya k'u ye u ka nafolo la. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. Karuna ka mɔgɔ ɲumanw ka wajuliw ma ban. Wala tabqi fasada fil ard. U ko Karuna kana tiɲɛli ɲini dugukolo kan dɛ. An ko setigi setigi bɛ fana bɛ nin bɛ setigiw jogo la de, illa ma rahima rabbi. Fo Ala hinɛna setigiw kelen kelen minnu ka nin jogo b'o la. Ni mɔgɔ ye se sɔrɔ, jɔyɔrɔ sɔrɔ la, nafolo b'a bolo, a ka ca caman bɛ kɛ tiɲɛlikɛla de. A b'a sago de fɔ, a b'a sago de kɛ. Ayiwa, u ko Karuna kana kɛ o ye dɛ, kana kɛ tiɲɛlikɛla ye dugukolo kan n'i ka se ye. Dɔw ko kana tiɲɛlikɛla ye dugukolo kan n'i ka Ala sɔsɔ ye, parce que nafolo bɛ nin fila bɛɛ se hadamaden ma. A bɛ kɛ tiɲɛlikɛla ye, ala tiɲɛli fasadul hisiya wal manawiya. Nafolo b'o se hadamaden ma ni Ala ma hinɛ mɔgɔ min na. Tiɲɛli min bɛ ye kɛnɛ kan ani tiɲɛli min ye maana ye, tiɲɛli min bɛ kɛnɛ kan ni bɛɛ b'a ye, o ye de a b'a ka se boli mɔgɔw ka makota la. A b'a dɔn se b'a ye, kuma min ka d'a ye o bɛ fɔ, ko min ka d'a ye a b'a kɛ. Fo a dɔw bɛ fɔ a f'u ye yɔrɔ min ka di ye ŋɔlɛ, yɔrɔ min ka di n ye ŋɔlɛ. Kabilaw kɔnɔ, kafow kɔnɔ, duguw kɔnɔ, jamana kɔnɔ, a bɛ se ka kɛ tiɲɛlikɛla ye. Hali hisiya tiɲɛli min bɛ ye, ayiwa, nafolo bɛ tiɲɛli sugu dɔ fana se hadamaden ma, manawiya, k'i kɛ Ala sɔsɔla ye. Mɔgɔ min bɛ se sɔrɔ, yiriwali b'a ye, n'a ka nafolo b'a to silamɛya ka kadiri kɔnɔna la, n'a tɛ kɛ tiɲɛlikɛla ye k'a kɛ ala sɔsɔla ye ko ayiwa ko n bɛ n ka bɛndiya de kɛ a tigi ka dɔgɔ nafolo bɛ nin fila bɛɛ se hadamaden ma tiɲɛli min bɛ ye kɛnɛ kan k'a kɛ tiɲɛlikɛla ye dugukolo kan nafolo bɛ mɔgɔ bila a la k'a kɛ ala sɔsɔla ye dugukolo kan nafolo bɛ mɔgɔ bila a la ayiwa ko karuna i kana kɛ o ye dɛ inna allah la yuhibbul mufsidina i k'a dɔn karuna mɔgɔ o mɔgɔ ye tiɲɛlikɛla ye dugukolo kan a kɛra tiɲɛli cogoya kɛlɛ fɔlɔ fila a kɛra a kelen kelen ye ou bien a kɛra fila bɛɛ ye ala t'i fɛ koyi ay la takunu himmatuka bima anta fihi an tufsida fil ard karuna i ka hami kana kɛ dɛ ala ye nafolo min kɛ ye i ka hami kana kɛ tiɲɛli ye dugukolo kan dɛ wa tunshiya ila khalqillahi n'i bɛ juguya kɛ ka taa ala ka danfɛnw ma kan'o kɛ dɛ karuna inna allah la yuhibbul mufsidin ala tɛ tiɲɛlikɛla fɛ dɛ n'i kɛra ye ala tɛ tiɲɛlikɛla fɛ dɛ i ka hami kana kɛ tiɲɛli ye dugukolo kan i ka hami kana kɛ ni e bɛ juguya de ta ka ala ka danfɛnw sɛgɛrɛ i ka ko kana kɛ o ye dɛ n'i kɛra o ye ala t'o tigi fɛ dɛ ɛ tuma min nin waajuli ɲuman bɛɛ kɔfɛ karuna ye mun fɔ parce que fantan filɛ o fana ala bi y'o de nafolotigi caman ka jogo la i ma illa ma rahima rabbi fo ala hinɛna kelen kelen minnu ma waajuli min bɛ bɔ dɔɔnikɛbagaw fɛ k'u sɛgɛrɛ waajuli min bɛ bɔ fantanw fɛ k'u sɛgɛrɛ u t'a fɛ hari k'u mɛn i tulo la i tɛ sɛgɛ fili la yɛrɛ parce que olu la olu bolo olu bɛ se min na se min b'u ye e bɛ kuma min fɔ e mɔgɔ lankɔrɔlama de bɛ olu ɲɛkɔrɔ setigi fantan ko a k'a waaju wa i mɔgɔ lankololama de bɛ ale ɲɛkɔrɔ ale ɲɛ ale ɲana yɛrɛ hakili t'e la yɛrɛ o ale ɲana hakili t'e la yɛrɛ quoi e ka kuma man ka minɛ e tɛ jate yɛrɛ i tɛ mɔgɔ jatelen yɛrɛ fo n'ale a dɔw y'i jɔlen ye fini minnu b'i kan na n kow bɛ e wa mɔ kɛ i la yɛrɛ dɛ i m'a ye nafolotigi caman ka jogo de ye nin fana ye fo ala ye mɔgɔ min hinɛla mɔgɔ min na ka nin furakɛ ka b'o la sinon u ma ko tɛ wajulikɛla ka wajuli la dɛ ee ko ne y'a ye a bɛ nin fɔ ko ale m'a sɔrɔ de o ko taa miliyɔn tan di ale yɛrɛ ma dɔrɔn i k'a isaye ko a m'a sɔrɔ de o ko i tɛ min sɔrɔ i bɛ sigi k'o fɔ kɛ u kan bɛ kɛ u ka kumaw bɛ kɛ nin de ka wajulikɛlaw sɛgɛrɛ karuna ye mun fɔ qala innama utituhu ala ilmi indi a ko wajulikɛlaw ma u bɛ wajulu min na k'u yɛrɛ lafiya ko min filɛ nin ye wa nafolo min filɛ nin ye ne bolo ala ye nin di ne ma ni n ka dɔnni de sababu ye n bɛ commerce de dɔn n bɛ jago de dɔn n bɛ diɲɛ ko de dɔn o de y'a to n ka dɔnni min bɛ n bolo dɛ nafolo ɲini ka ɛwa dɔnni min bɛ n bolo commerce cogoya dɔnni min bɛ n bolo dɛ nafolo baara cogo dɔnni bɛ ne bolo ala ye nin nafolo di ne ma ni o de ye n ka dɔnni de sababu don dɔnni min bɛ n bolo n bɛ diɲɛ dɔn n bɛ nafolo dɔn n bɛ nafolo baara cogo dɔn o dɔnni min bɛ ne bolo ni nafolo dira ne ma ni o de ye nin ye tawusiri dɔ ye tawusiri dɔ la ko qala innama utitu ala ilmi indi n'i ye ala ye nin nafolo di ne ma ala y'a dɔn ne n'a ka kan de ala y'a dɔn ne n'a ka kan de o de y'a to a ye nafolo in ta ka di ne ma a kana fɔ ko a bɛ ne waaju o kan a kana fɔ ko a bɛ ne bilasira o kan ni ala ye nin di ne ma nin bɛ nafolo baara cogo de dɔn o de y'a to ala y'a di n ma u bɛ tawusiri dɔ la ala y'a dɔn ne ni nafolo in ka kan de a y'a di ne ma ayiwa ala tɛ ne ɲange o nɔfɛ laɲini ye o de ye ala y'a dɔn ne n'a ka kan de a y'a ta k'a di ne ma ayiwa ala tɛ ne ɲange o nɔfɛ a tɛ ne jangakata o nɔfɛ a tɛ ne lajaba o nɔfɛ ala ye nin yɔrɔ jaabi ala ko awalamu ya'lam ala ko yala karuna m'a dɔn wa anna allaha qad ahlaka min qablihi ko ala ye mɔgɔw halaki ale ɲɛ min alquruni mɔgɔ minnu tɛmɛna ala ye mɔgɔw dɔ halaki karuna ɲɛ man huwa asaddu minhu quwwatan wa aksaru jam'a yala karuna ma nin dɔn wa ko ni ala ye mɔgɔ jama minnu tɛmɛna olu ɲɛ karuna ɲɛ yala karuna m'a dɔn wa ko ni ala ye mɔgɔw dɔ halaki olu la minnu ka fanga ka girin ka tɛmɛ karuna kan u ka jama ka ca ka tɛmɛ karuna ka jama kan yala ale m'o dɔn wa balimaw ni ko nafolo caman b'i bolo baarakɛden caman bɛ nɔfɛ n ka da falen don jama la wagati bɛɛ haju ɲininaw o t'a yira ko ala b'i fɛ koyi ala bɛ nafolo ni se di mɔgɔ ma k'a sɔrɔ ala bɛ e de kɔ ka tɛmɛ diɲɛ hadamaden bɛɛ kan ala ka jugu bile a bɛ nafolo ta k'a di e ma Ala ka kanubaga n'a ka waliju n'a ka jɔn ɲuman b'i kumantiya nafolo la. K'a fɔ nafolo bɛ karisa bolo, o t'a yira ko Ala b'a fɛ. Nafolo tɛ karisa bolo, o t'a yira ko Ala t'a fɛ. Lajarabi de ye nafolo ye. Ala ko Karuna m'a dɔn wa, ne ye mɔgɔw halaki, jama minnu tɛmɛna, ne ye mɔgɔw halaki u la minnu fanga ka girin ka tɛmɛ Karuna kan, u ka jama ka ca ka tɛmɛ Karuna kan, ne Ala y'u halaki. N'a y'a sɔrɔ ne Ala ye nin nafolo di Karuna ma, ko ne y'a dɔn ani a ka kan de. Mun na minnu tɛmɛna ale ɲɛ, u ka fanga ka girin ale ta ye, n ye nafolo d'u ma, u ka jama ka ca ale ta ye, mun na n ye olu halaki? Ale m'a dɔn ko nin kɛra. K'a fɔ nafolo dir'e ma, o t'a yira ko Ala b'i fɛ. Yala Karuna ma nin dɔn wa? Ne ye mɔgɔw halaki ale ɲɛ, fanga ka girin ale ye, u ka jama ka ca ka tɛmɛ ale ka jama kan. Wala yusalu an junubihim limujrimuna, olu tiɲɛlikɛlaw yawmal kiyama don, ni ne Ala b'u don jahanaba kɔnɔ fana, n tɛ hari u ɲininka u ka junubu la, parce que i ye junubu minnu kɛ, n b'a bɛɛ kalama, n b'a bɛɛ dɔn, n b'a bɛɛ kalama, n b'a bɛɛ cogo dɔn. N tɛ hari u ɲininka a ye junubu min kɛ, a y'a kɛ cogo di, a ye junubu sugu jumɛn kɛ, n tɛ hari ɲininka o la, n t'u ɲininka o la yɛrɛ. N b'u ta k'u fili jahanaba kɔnɔ, parce que ne Ala b'a dɔn u ye min kɛ diɲɛ kɔnɔ, u ye min fɔ, n b'a bɛɛ dɔn. Hari n t'u ɲininka u ka junubu la, n b'u ka junubu dɔn, n b'u ka ayiwa Ala sɔsɔw dɔn, n b'i fili jahanaba kɔnɔ de dɔrɔn. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Bunkasiri tuma min ye Karuna ta fɔ ko wa hakaja yaqulu man qalla ilmuhu. Awa, Bunkasiri ko Karuna filɛ ka min fɔ dɛ, a ko ni mɔgɔ mɔgɔ ka dɔnni dɔgɔyalen don, dɔnni dɔgɔya, a ka dɔnni ka dɔgɔ, ko a bɛɛ b'a fɔ nin cogo de la. Ija ara man wasallahu alayhi hakaja, mɔgɔw b'a fɔ nin cogo de la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a ka dɔnni ka dɔgɔ, n'a y'a ye Ala ye yiriwali kɛ mɔgɔ min kan, lawula an yastahiqa zalika lama utiya, a b'a fɔ de ni a y'a sɔrɔ karisa ni nin nafolo tun kan kan, ni a y'a sɔrɔ ni karisa n'a ni nin nafolo tun man kan, Ala tun t'a d'a ma. N'i y'a ye Ala ye nafolo di karisa ma, Ala y'a dɔn a n'a ka kan de, o de y'a to a y'a d'a ma. A ko Karuna filɛ ka nin fɔ dɛ, mɔgɔ o mɔgɔ ka dɔnni ka dɔgɔ diɲɛ ɲɛnama la, bɛɛ b'a fɔ nin cogo de la. N'a ye nɛɛma ye mɔgɔ min bolo dɔrɔn, a ɲana a n'i y'a ye Ala ye nin nɛɛma di karisa ma, ni nafolo d'a ma, n'a ka kan de, ni Ala y'a d'a ma. Ale tigi t'a dɔn ko lajarabi don, a tigi t'a dɔn ko Ala bɛ nafolo di mɔgɔ dɔ ma k'a sɔrɔ a t'i fɛ, a tigi t'o dɔn. Mɔgɔ mɔgɔ ka dɔnni ka dɔgɔ, b'a fɔ nin cogo de la. O kɔfɛ Ala ko fa kharaja ala qaumin fi jinatihim, a ko don dɔ la Karuna y'a yɛrɛ masiri masiri dan. Yaqulu taala mukhbiran an Karuna, Ala b'a kɛ kan kibariya masa min kɔrɔtalen ka bɔ Karuna ma, annahu kharaja jata yawmi ala qaumi fi jinatin ajimati, ko don dɔ la Karuna bɔra a ka mɔgɔw cɛ la masiri ba la, masiri dafalen, wa tajammul bahiri, ani a bɛ cɛɲa la min bɛ hadamaden ɛwa hakili, n'a b'i ka hakili yɛlɛma, min marakibi wa malabisi, a bɛ ka yɛlɛnankanfɛnw kan ani donfini ɲumanw b'a la, wala khadamihi wa hasamihi, min y'a ka baarakɛdenw an'a ka jama b'a nɔfɛ. Falamma arahu man yuridu lhayata dunya, tuma min mɔgɔ minnu bɛ diɲɛ kanu, tuma mɔgɔ minnu bɛ diɲɛ ɲɛnamaya kanu de b'u la, u ye Karuna ye ni lahala in na. A bɔra masiri bɛrɛbɛrɛ b'a la, k'a yɛrɛ masiri, k'a yɛrɛ cɛɲi, baarakɛdenw b'a nɔfɛ, a ka jama b'a nɔfɛ, yɛlɛnankanfɛnw, donfini ɲumanw, olu b'a kan na. Tuma min mɔgɔ minnu ye ninnu ye, mɔgɔ minnu bɛ diɲɛ ɲɛnama in de ɲini, wa yamilu ila jagharifiha wa jinataha, mɔgɔ minnu bɛ miile ka taa diɲɛ masiri in de ma, tamannaw allahu kana lahum misal lazi utiya, u y'a nata ko hari min bɛ Karuna bolo, Ala tun k'o ɲɔgɔnna di olu ma. Diɲɛ dun kɛ bɔ cogo de la. Ala ko fakharaja ala qaumihi fi jinatihi, a ko Karuna bɔra a ka mɔgɔw cɛ la, a ka masiri ba la, a ka masiri dafalen la. Qala alladhina yuriduna lihayata dunya, mɔgɔw ko mɔgɔ minnu n'u olu bɛ diɲɛ ɲɛnamaya masiri de ɲini, u tɛ foyi dɔn ni diɲɛ tɛ. Jalika mablaghuhum, diɲɛ de kɛra olu ka dɔnni dan ye. Diɲɛ ka di mɔgɔ minnu ye, diɲɛ denw, tuma min olu ye Karuna ye, u ko cogo di? Ya laita lana misila ma utiya Karuna. Ko hari nafolo min filɛ Karuna bolo, ni nɛɛma min filɛ Karuna bolo, hari Ala ka nin ɲɔgɔnna di an fana ma, anw ka nata sa. U ye Karuna ka lahala nata, diɲɛ dunkɛw, diɲɛ denw, diɲɛ denw. Hari bi patronw b'o o cogo de la. N'u y'u ye mobili dakamanaw la, basa dakamanaw b'o la, so dakamanaw b'o la, diɲɛ dunkɛ b'a kanu de, hari Ala ka ne kɛ karisa ye. Mais min bɛ karisa nɔfɛ, i b'a dɔn wa? Dɔnni dɔgɔya de b'a lase hadamaden ma, diɲɛ denya de b'a lase hadamaden ma, diɲɛ kanu de b'a lase hadamaden ma. Minnu ni diɲɛ ka di u ye, diɲɛ denw don, u ko hari min bɛ Karuna bolo, halaka Ala ka ɲɔgɔnna di an fana ma. Innahu laju hajji azim. Aa, ko Karuna ye niyɔrɔbatigi ye dɛrɛ. Abdramani Sari y'o de fɔ. A ko olu fɛ kɔni, diɲɛ den fɛ, diɲɛ dunkɛ fɛ, nafolotigi ye niyɔrɔbatigi e fɛ kɛ. Laju hajji azim. Aa, ko Karuna ye niyɔrɔbatigi ye. Komi Ala ye niyɔrɔ kɛ Karuna ye sa, Karuna ye niyɔrɔbatigi ye. Nafolo min filɛ Karuna bolo, Karuna filɛ ni nɛɛma min na, hari Ala ka nin ɲɔgɔnna kɛ an fana ye. Diɲɛ denw ye nin nata. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. قال الذين أوتوا العلم. Balima, Ala ka dɔnni nafaman d'a ma. Dɔnni nafaman tɛ ni foyi tɛ kelen ye, mais a bɛ diɲɛ dunkɛw fana bolo. N b'a fɔ wagati bɛɛ, mɔgɔ min bɛ nin kuranna dɔn, mɔgɔ min bɛ nin hadisaw dɔn, ko ko a bɛ kitabu de dɔn, ko a tɛ diɲɛ dɔn, ko a bɛ kitabu de dɔn, ko mais a tɛ diɲɛ dɔn. E de tɛ diɲɛ dɔn, e de tɛ foyi kalama. Mɔgɔ de bɛ nin kuranna kala ka faamu, ka ciden ka hadisa kala ka faamu, ko a tɛ diɲɛ dɔn. Diɲɛ ni lahara bɛɛ de bɛ nin kuranna ni hadisaw kɔnɔ. Diɲɛ ni lahara bɛɛ, diɲɛ dɔɔni ni diinɛ, diɲɛ dɔɔni ani lahara dɔɔni de bɛ nin kuranna kɔnɔ. Diɲɛ dɔɔni ani lahara dɔɔni, o de bɛ ciden ka hadisaw kɔnɔ. Ni mɔgɔ min ye ciden ka hadisaw kala k'o faamu, ka kuranna kala k'o faamu, so fila in bɛɛ ka dɔɔni b'i bolo, so fila in bɛɛ ka jɛrɛ cogo b'i bolo. Mɔgɔw tɔ, aw ɲana a ma min fɔ aw ye, aw ɲana a t'a kɛ ka min fɔ, ko a t'a dɔn de. Ayi, a bɛ yɛlɛ aw la de, a t'a kalama, a t'a kalama. Dɔɔnikɛbaga min ye dɔɔnikɛbaga, dɔɔni bɛ dɔɔnikɛbaga perepete de. Kow dɔ bɛ a ɲɛ b'o la, kow dɔ bɛ a tilo b'o la, mais a t'a fɛ ka da dɔ la, a t'a fɛ ka kun la. Ani a t'a dɔn, o tɛ kelen ye dɛ. A n'a t'a kalama, a t'a dɔn, o tɛ kelen ye dɛ. A ye a janto o la dɛ. O dɔɔni dira mɔgɔ minnu ma, dɔɔni nafama, ko wayilakum, u ko diɲɛden ninnu ma, minnu ye Karuna ka nafolo ɲɔgɔnna nata, k'a ka nɛɛma ɲɔgɔnna na, wayilakum, ko halaki b'aw ye. Dɔɔnikɛbaaw k'u ma ko halaki b'aw ye. Sawabullah, a ka kɛ Ala batobaga ye, Ala bɛ sara min d'aw ma lahara, khayrun, o de ka ɲi. Ala ka sara yomali kiyama don, o de ka ɲi mɔgɔ ye. Limani amana, mɔgɔ min limana ni Ala kelen pewu ye, Ala kelen pewu bato, wa amila saliha, i ye baara ɲumanw kɛ, baara minnu kalasira Ala ye, u bɛnna cidenw ka taasiraw ma. Mɔgɔ min n'i kɛra ni lahala la, Ala bɛ sara min d'i ma lahara, ka wusa Karuna ta in ye, a ka wusa Karuna ka nafolo in ye. U ye joli fɔ? Alimaniya filanan, baara ɲuman sabanan bɛna fɔ sabali. Ni Ala ye nin ninnu di mɔgɔ min ma, nɛɛma min bɛ e bolo, a ka wusa Karuna ta ye. Jaw anw janko anw ka tile ka nafolotigiw ta, Karuna ta kilew dɔrɔn de bɛ jamakulu bɛ sɛgɛ u kɔrɔ, a bɛ kɛ doni de jamakulu bolo, nafolo kilew dɔrɔn. Mais a filɛ ka fɔ yan ko ni mɔgɔ min kɛra mumini ye, i kɛra baara ɲumankɛla ye, ko Ala bɛ sara min di e ma lahara, a ka wusa Karuna ka nafolo ye. Anw ka tile ka nafolotigiw ka nafolo don, a n'o bɛ jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. Mais dɔɔnikɛbagaw ko wala yulaqaha illa sabiruna. A ko min filɛ nin ye, ni sara min filɛ nin ye, Mɔgɔ si tɛ se ka nin sara fana sɔrɔ Ala fɛ ni sabalibagaw tɛ koyi. Mɔgɔ minnu sabarira, sabaru ala taatilahi, u sabarira ka Ala bato, wa sabaru an masiyatilahi, u sabarira ka Ala sɔsɔ ka to yen, wa sabaru ala aqdarilahi mulima, u sabarira Ala ka latigɛ diminen minnu b'u sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, u sabarira u kɔrɔ. Olu tigi fana de bɛ nin sabali in sɔrɔ koyi. Olu tigi fana de bɛ nin sara sɔrɔ koyi. K'a kɛ mumini fana ye, k'a kɛ baara ɲumankɛla ye, mɔgɔ tɛ se k'a kɛ n'i ma sabali koyi. Mɔgɔ si tɛ se k'o kɛ diɲɛ fana kɔnɔ ni sabalibaga tɛ, janko anw bɛ diɲɛ laban min na. Mumini yɛrɛ fatolama de bɛ mɔgɔw bolo, baara ɲumankɛla yɛrɛ fatolama de bɛ mɔgɔw bolo anw ka wagatiw la, anw ka tilew la. N'i ko i bɛ kɛ mumini de ye, e bɛ jate fato de mɔgɔw bolo. N'i ko i bɛ kɛ baarakɛ ɲumankɛla de ye, i bɛ jate mɔgɔw de ko a tɛ ko kalama ko fato don. O de y'a to ko wala yulaqaha illa sabirun. Limaniya ni baara ɲuman ani sara min filɛ ka fɔ yomalikiyama don ko Ala b'a di mɔgɔ ma, mɔgɔ min ka sa Karuna ta ye, mɔgɔ si tɛ se k'o sara kunbɛ ɲɔgɔnya ko sɔrɔ, mɔgɔ tɛ se ka limaniya sɔrɔ, mɔgɔ tɛ se ka baara ɲuman kɛ ni sabalibaga fana tɛ. Min sabarira ka Ala bato, a sabarira ka Ala bato ye ka to ye, k'Ala kota ye ka to ye, a sabarira Ala ka latigɛ diminenw kɔrɔ. Donc dɔɔni dira mɔgɔ minnu ma, u ye nin kɛ ka diɲɛ denw jaabi. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. لما ذكر تعالى اغتيال قارون في جينته, tuma min Ala ye Karuna ka yɛrɛ jira, a y'o yira na a ka nafolo kɔnɔ, a ka masiri kɔnɔ, wa fakharahu ala qawmihi wa baghihi alayhim wa baghihi alayhim, ani Karuna ye waso min kɛ a ka mɔgɔw la ni ka yaadu kan. Tuma min Ala y'o fɔ an ye, a y'a laban kɛ mun ye? Ala ye dugukolo jigin ni Karuna ye. Tuma min a ka mɔgɔw ɲumanw ye, a ka mɔgɔw ka ɲumanw y'a waaju, a ma waajuli min na, a ma mako dɔ waajuli la, Ala ye dugukolo jigin n'a ye. Ala ko fakasafna bihi wa bidarihi al-arda. Ala ko ni Ala ye dugukolo jigin ni Karuna a n'a ka du in bɛɛ, n ye dugukolo jigin n'a bɛɛ, a n'a ka du bɛɛ. A kelen tɛ dɛ, a n'a ka du bɛɛ, a tun bɛ du min kɔnɔ, a n'a ka du bɛɛ, n ye dugukolo jigin ni a n'a ka du bɛɛ ye. Hadamaden, n'i ko i kɛ i bɛ kɛ yɛrɛ kɔrɔtabaga ni yɛrɛ bonyabaga de ye. O de y'a to a nana hadisa kɔnɔ: man tawadda lillah rafahu Allah, wa man rafa nafsahu wadahu Allah. Ni mɔgɔ mɔgɔ i yɛrɛ ma jigin la, Ala b'i kɔrɔta. Mais n'i ko i b'i yɛrɛ kɔrɔta de, Ala b'i jigi dɛ. O de y'a a nana hadisa sahalen kɔnɔ, ciden ko: bainama rajulu yajurru ijarahu iji iji usifa bihi. Ciden ko don dɔ la ko cɛ dɔ ko a b'a kɛ ka taama k'a ka fini tɛmɛ alikabakuru fila la, fini bɛ fufa nɔfɛ, a b'a kɛ ka taama, a bɛ bɔ min kalama dɔrɔn, Ala ye dugukolo jigin n'a ye. Fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawm alqiyamati. Ayiwa faren, ayiwa ciden ko cɛ in dɛ, ko hari bi don o don a bɛ jigin dugukolo jukɔrɔ ka taa fo ka taa lahara. A b'a kɛ ka jigin dugukolo jukɔrɔ ka taa fo ka taa lahara, k'a to taama la dɔrɔn, fini fufulen b'a nɔfɛ, a b'a yɛrɛ jira, a bɛ janga janga la, a bɛ taama la, fini fufulen b'a nɔfɛ, a b'o la dɔrɔn, Ala ye dugukolo jigin n'a ye. Hari bi a b'a kɛ ka jigin ka taa fo ka taa kiyama, a bɛ jigin ka taa. Majigi dan tɛ nin ye k'i ma jigin dugukolo yɛrɛ kan k'i to dugukolo, o tɛ dɛ, k'i jigin a kɔrɔ ka taa yɛrɛ. Don o don i bɛ jigin ka taa fo ka taa kiyama. Donc hadamaden k'i yɛrɛ kɔlɔsi ka kaba yɛrɛ la, k'i yɛrɛ kɔrɔta ko nin diɲɛ nafolo fitininw. Hadamaden k'i janto yɛrɛ la, i k'i yɛrɛ majigin. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه. Karuna jama ma sɔrɔ a bolo min b'a dɛmɛ. Baarakɛden minnu tun b'a nɔfɛ, jama minnu tun bɛ giri a nɔfɛ, tuma min Ala ye dugukolo jiginna a ka a n'a ka ewa ewa du ye, jama ma sɔrɔ a bolo min b'a dɛmɛ. Min dunillahi, ni Ala tɛ. Jama ma sɔrɔ a bolo min b'a dɛmɛ ni Ala tɛ, min b'a dɛmɛ ka bɔ Ala ka jangakata in na. Wa ma kana minal muntasirina, se min tun b'a yɛrɛ fana ye, a ma se k'a yɛrɛ defa fana. Jama ma sɔrɔ a bolo k'a dɛmɛ, a yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ka nafolo fana ye k'a kisi ka bɔ Ala ka jangakata ma. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أن من الله علينا لخسف بنا، ويكأنه لا يفلح الكافرون. Ayiwa, diɲɛ de ani yɛlɛma fana ka teli dɛ. Diɲɛ de n'a ɲa bɔra diɲɛ dunkɛ fɛ, ni balaw fana y'i sɔrɔ yɔrɔnin kelen, a k'a fɔ Ala k'i kisi karisa ta ɲɔgɔnna ma, o ye yɔrɔnin kelen de y'a bolo. Tuma min Karuna dugukolo jiginna n'a ka du ye, وأصبح الذين تمنوا مكانه, mɔgɔw labanna minnu tun ye Karuna ka jɔyɔrɔ in nata, ko nɛɛma min b'a bolo, hari Ala ka o ɲɔgɔnna kɛ olu ye, minnu tun y'o nata بالأمس kunu, يقولون, olu de labanna k'a fɔ ko ويكأن الله, e ko aw m'a ye wa? Aw m'a ye Ala يبسط الرزق لمن يشاء من عباده, Ala bɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ fɛnsɛ, mɔgɔ ka mɔgɔ min ka garijɛgɛ yiriwalen ye Ala diya ka jɔnw na, ويقدر, Ala bɛ mɔgɔ ka garijɛgɛ kɔrɔ, mɔgɔ min ka garijɛgɛ kɔrɔlen ye Ala diya a ka jɔnw na. لولا أن من الله علينا لخسف بنا, ni Ala tun ma hinɛ an fana la, an tun ye min nata Karuna ka nafolo ɲɔgɔn na, n'o tun dira ma sisan, y'a sɔrɔ dugukolo jiginna n'an fana ye. Kunu minnu y'a ka jɔyɔrɔ nata, tuma min dugukolo jiginna n'a ye, u ye nin de fɔ ko Ala hinɛna olu la dɛ. E m'a ye, olu ye nafolo nata kunu, bi olu ko ko Ala hinɛna olu ma n'u m'o nafolo sɔrɔ. Diɲɛ ye fɛn ye. Kunu e ye min nata ko Ala ka ni ɲɔgɔnna kɛ ne ye, bi i ko Ala hinɛna na ni ma ɲɔgɔnna sɔrɔ. Nin tun ye ni ɲɔgɔnna sɔrɔ Karuna ta, n'a tun ɲɔgɔnna tun dira ma sisan, b'a sɔrɔ dugukolo jiginna n'an fana ye. Ala hinɛna na koyi n'an ma ɲɔgɔnna sɔrɔ, n'a ɲɔgɔnna ma d'a ma dɛ, sinon sisan b'a sɔrɔ dugukolo jiginna n'an fana ye. ويكأنه, aw m'a ye wa? U bɛ dɔw ko تعجبا, aw ma kabako. لا يفلح الكافرون, ja kafiri tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ Ala fɛ, kafiri a tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ Ala fɛ. O de y'a to hadamaden diɲɛ ka diɲɛ den ye ka yawa diɲɛ setigi ye ka ɲabɔ a fɛ ten, kana ɲabɔ a fɛ ten dɛ. Hadamaden ka ɲɛbɔ min fɛ, ciden y'a fɔ an ye: لا تنظروا إلى من فوقكم وانظروا إلى من دونكم فاجداروا أن الله أن تزدري نعمة الله عليكم. Ciden ko a ko a kana mɔgɔ lajɛ min b'a sanfɛ dɛ, diɲɛ nɛɛma la. Ciden ko i kana mɔgɔ lajɛ min bɛ sanfɛ dɛ. A ko min bɛ e fana dugu ma, e fana ka se bɛ min kan, ko e de lajɛ, i k'o de lajɛ. O de ka kan, o bɛ kɛ sababu ye Ala ka nɛɛma min bɛ e fana kan, i bɛ Ala ka nɛɛma dɔn, i bɛ Ala barikada. Nɛɛma in bɛ to i kan, i bɛ kisi halaki ma. Mɛ ni mɔgɔ mɔgɔ wagati bɛɛ e ɲɛ bɛ i ka sanfɛ mɔgɔ de na diɲɛ ko la, ee, anw kɔni ma foyi sɔrɔ, karisa nin b'a bolo, karisa nin b'a bolo, nɛɛma min b'i bolo, i ɲɛ t'a la tuguni, i bɛ jɔ i t'a la dɛ, i tɛ Ala barikada. O de y'a to ciden ko mɔgɔ min b'aw sanfɛ, a kan'o lajɛ dɛ, min b'aw duguma, a y'o de lajɛ. O de ka kan, a bɛ Ala ka barika dɔn. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko diina ko la, batonw ni lagara ko ni diina ko la, ko min b'i sanfɛ, o de lajɛ. Diina ko la, min b'i sanfɛ, min ka ɲini, a ka limaniya b'i ɲɛ, a ka laɲɛsiranya b'i ɲɛ, a ka bato b'i ɲɛ, o de lajɛ. N'i y'o lajɛ, o bɛ kɛ sababu ye bɛ bato minnu na, i bɛ jɔ o la, i fana b'i cɛsiri. Mais sisan anw ta kɛra contraire dɛ. Diina ko la, n'i ye sebaw fɔ, ninnu ye sebaw de, an de tɛ kelen ye, anw de tɛ kelen ye. N'i ye taabinaw fɔ, ne taabinaw tɛ kelen ye. N'i ye tabi taabinaw fɔ, ne olu tɛ kelen ye. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a cɛsirilen don bato la, ni e kɔni y'a fɔ dɔrɔn, e ale b'a fɔ hari ni e wa mɔgɔ min an yɛrɛ ka wagati yɛrɛ la, n'i ko e karisa cɛsirilen don, mumini don, ala batobaga don, ɲa sirabaga don, e a b'a fɔ e ale y'a masɔrɔ de o, ale y'a masɔrɔ de, baara de t'a la, fugariya tɛ wa, ale y'a masɔrɔ de, tan tɛ anw bolo de. Nin de bɛ fɔ diinɛ ko kɔni la wa, min b'u sanfɛ ko i b'o yir'u la wa, ayi, kuma wɛrɛ bɛ fɔ. Ciden fana ko diinɛ ko la, min b'i sanfɛ o de lajɛ, o bɛ kɛ sababu i bɛ kuraji sɔrɔ, i b'i cɛsiri, i fana bɛ ala bato k'a tigi ladege. Mais diɲɛ ko la, min b'i duguma o de lajɛ, kan'i ka sanfɛ mɔgɔ lajɛ. Mais anw ka wagati la bi, diɲɛ ko la min bɛ sanfɛ i b'o de lajɛ, diinɛ ko la e fana bɛ min sanfɛ. E ne yɛrɛ ye dɔ kɛ, n ko ne bɛ taa sali misiri la, an y'a tɛ karisa sigilen na, ale de taa misiri yɛrɛ la, ne bɛ taa misiri la. Diinɛ ko la ale bɛ min sanfɛ a b'o de lajɛ, o b'i fari faga bato la don. Bon, ciden ma nin fɔ an ye. Ciden ye min fɔ an ye, diinɛ ko la min b'i sanfɛ o de lajɛ, o bɛ kɛ sababu i bɛ cɛsiri, bɛ bato kɛ. Mais diɲɛ ko la min b'i duguma o de lajɛ, o bɛ kɛ sababu i bɛ ala barika da. Donc nin y'a yira n na ko nafolo bɛ karisa bolo, nɛɛma bɛ karisa bolo, kan'o nata. Ala ala deli dɔrɔn, ala k'i lafiya. E ka ala deli, ala ka fasamanta, ala k'i lafiya. Mais karisa ɲɔgɔn ou bien karisa cogo, ayi, kan'o fɔ. Nin ye aya ye, o aya ma nin fɔ aw ye, mais hadisa sahalen ɲinana la ciden bolo. Don dɔ la ciden ko denmisɛnnin minnu n'u kumana k'u to u ka denyɛrɛnin finiw kɔnɔ, k'u denyɛrɛnin minnu kumana, ciden ye denyɛrɛnin dɔ fɔ ko don dɔ la a b'a ba kɔ la, a b'a ba kɔ la, u ni dɔw tɛmɛna, u b'a kɛ k'a bugɔ, u b'a kɛ k'a bugɔ ko i ye jɛnɛya kɛ, i ye sunyali kɛ, i ye jɛnɛya kɛ, u b'a fɛ k'a bugɔ. Ba ye den ewa ewa a tigi tɛmɛtɔ, tuma min tɛmɛna, u b'a bugɔ, i ye jɛnɛya kɛ, i ye sunyali kɛ. E ba ko, o y'a sɔrɔ den b'a kɔ la banbɔnnan kɔnɔ, a ko n tigi ala, kan'i den kɛ nin ɲɔgɔnna ye dɛ. Den ye a cɛ taatɔ lajɛ mɔgɔ bolo, u b'a bugɔ, i ye sunyali kɛ, i ye jɛnɛya kɛ. Den ko n tigi ala, i ka ne kɛ nin ɲɔgɔnna ye. O kɔfɛ cɛ dɔ tɛmɛna, a bɛ daba ɲuman kan, a bɛ masiri la, masirilen se b'a ye, a bɛ daba ɲuman kan, tɛmɛna. Muso in y'o fana lajɛ, ka lajɛ, ka lajɛ, ka lajɛ, a bɛ masiri min na, se min b'a, yiriwali min b'a, a bɛ daba ɲuman min kan. Ɛ, a ko n tigi ala, i k'i n den kɛ nin ye, i k'i n den kɛ nin ye. Den y'o fana taatɔ lajɛ, a ko n tigi ala, i kana ne kɛ nin ɲɔgɔnna ye. Tuma min ciden ye nin fɔ, a ko u ni min tɛmɛna, u b'a kɛ ka bugɔ ko i ye sunyali kɛ, i ye ewa ewa i ye jɛnɛya kɛ. A ko ala ka jɔn ɲuman de don, i ye nkalon de d'a la. Den ko ala kɛ ale kɛ min ye, ba ko i ka nin den kɛ ɲinɛ, den ko ne kɛ nin de. Ciden ko ala ka jɔn ɲuman dɔ de don, u ye nkalon de siri a la, u b'a kɛ ka bugɔ ko a ye jɛnɛya kɛ, ko a ye sunyali kɛ, ka bugɔ, ka tɔɲɔ dɔrɔn, ka nkalon d'a la, k'a sɔrɔ a ka baara tɛ, ala ka jɔn ɲuman de don. O de y'a to den ko ala k'ale k'o ɲɔgɔnna ye. A ko mais min tɛmɛna ni a parilen don, a bɛ daba ɲuman kan, se b'a ye, ni muso ko ala i k'i den kɛ nin ɲɔgɔnna ye, ni den ko ala i kana ne kɛ nin ɲɔgɔnna ye, huwa jabbar. Ciden ko ye kanna gɛlɛn ni yɛrɛ sagokɛla dɔ de ye dugukolo kan, kanna gɛlɛn dɔ de don, yɛrɛ sagokɛla dɔ de don dugukolo kan. Den ko ala kana ale kɛ o ye. Wala don dɔ la ciden fana a yɛrɛ sigilen, mɔgɔ fila tɛmɛna, mɔgɔ fɔlɔ tɛmɛna, ciden ninnu ko ani min sigilen don, bon, a ko nin cɛ min tɛmɛna, e bɛ mun dɔn a ka ko la? E, a ko nin kɔni ye fantan de. A ko nin de ye mɔgɔw bɛɛ fantan ye yan, dɔrɔmɛ kelen tɛ nin bolo, foyi tɛ nin bolo, nin ye fantan kulenkule dɛ. Nin filɛ, hari n'a kumana yɔrɔ min, mɔgɔ t'a ka kuma lamɛn dɛ. Hari n'a ye mɔgɔ min deli, i bɛ ko dɔ la, i deli ko karisa n y'a ɲini fɛ nin bila, mɔgɔ t'a jate yɛrɛ, o t'a ka delili minɛ. Ayiwa, n'a ye mɔgɔ min fana ka denmuso ɲini hari furu la, mɔgɔ t'a ka denmuso d'a ma. Nin kɔni tɛ mɔgɔ si mako tɛ nin bolo. Ciden y'a da de. O kɔfɛ filanan tɛmɛna, ciden ko i bɛ mun dɔn nin ka kibaruya la? Ee, a ko nin ye setigiba de, nin ye nafolotigiba de, nin ye setigiba de. Nin kɔni ye kumana mɔgɔ o mɔgɔ fɛ, u b'a lamɛn. Ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ko ko la, ni nin y'i deli k'u k'a to yɔrɔnin kelen, u b'a to yen. Min filɛ nin ye, n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ denmuso ɲini, u b'a d'a ma. Ciden kumana ya de sisan, a ko min tɛmɛna dɛ, fɔlɔ min tɛmɛna dɛ, n'i ko mɔgɔ t'a ka kuma jate yɛrɛ dɛ, n'a ye min deli, tɛ delili to a t'a la dɛ, n'a ye min denmuso ɲini, u t'a d'a ma dɛ. Han, ni mɔgɔ laban, n'i ye dugukolo kɔkanna fa ni mɔgɔ laban ɲɔgɔnna na, kelen ka fisa n'u bɛɛ ye. Fɔlɔ min tɛmɛna, laban min filɛ nin ye, n'i y'a tanu ko hali n'a ye mɔgɔ min ka denmuso ɲini, u b'a d'a ma, n'a ko min ka min to yen, u b'a to yen, n'a bɛ kuma mɔgɔw b'a lamɛn, a ɲɔgɔnna n'i ye dugukolo fa a la, fɔlɔ min tɛmɛna dɛ, a kelen ka fisa u bɛɛ ye. Ala k'an kɛ alamaw de ye, Ala k'an kɛ diinamaw ye, Ala k'an kɛ limaniya jɔnw ye. Ni Ala ye nafolo di mɔgɔ min na, a sagira ka kɛ muminɛ, ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye, hɛrɛ farala hɛrɛ kan, hɛrɛ farala hɛrɛ kan. Inshallah, kisa tɔ an bɛn'o fɔ. U ye kɔriya kɛ ko wagati sera ɛ nafolotigiw ma na ciden ma, jahaba ahli dusuru bil ujur. Fantanw nana, muhajiru ka fantanw delila ka na ciden ma ko nafolotigiw ni baraji bɛɛ taara dɛ, an bɛ sali, u bɛ sali komi an bɛ sali cogo min, u bɛ sun komi an bɛ sun cogo min. Ni olu y'u ka mako bɔ, u ka hajuw bɔ u ka nafolo la, tɔ min bɛ to, u bɛ sarakati bɔ, se t'anw ye ka sarakati bɔ, u ni baraji bɛɛ taara. Awa, ciden ko n ka fɛn fɔ aw ye wa, ni aw fana sali kɔfɛ a b'a kɛ, n'a y'o kɛ, yomalikiyama don aw fana bɛ nafolotigiw ta. Ayiwa, mɔgɔ mɔgɔ m'a ka taa ɲɔgɔnna kɛ, aw bɛ a bɛɛ da, fo ni mɔgɔ min bɛ min fɔ, ni mɔgɔ min y'a a fɔ ka caya ka tɛmɛ a ta kan. O ko ye mun ye? A ko tan tɛ nafolotigiw bolo, olu y'o kipelen dɔn. Bon, farida sali kɔfɛ, aw ka sigi subhanallah 33, alihamdulilayi 33, Allahu akibar 33, aw bɛ 100 dafa ni la ilaha illallah. A ka to ka nin kɛ. N'a ye nin kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ min ni ɲɔgɔnna kɛ, yomalikiyama dɛ, a b'a bɛɛ da, fo ni mɔgɔ min y'a kɛ ka caya ka tɛmɛ aw fana ta kan dɛ. Tuma min sahabaw ka nafolotigiw ye nin mɛn, u y'o fana kɛ, u fana bɛ sigi ka nin ajikaru ninnu kɛ. Ayiwa, fantanw nana ciden ma ko ye min fɔ an ye, nafolotigi y'o fana dɔn, o y'o kɛra. Ko jalika fadlulahi yuti man yasa. A ciden ko nin ye Ala ka fasamantiya de sa, a b'a di mɔgɔ ma mun y'a ja, ka diɲɛ d'i ma, ka nafolo d'i ma, k'i kɛ lagara ɲinibaga ye. Mais anw ka wagati la, jahaba ahali dusuru bi han bil uzuri, anw b'a fɔ de illa ma rahima rabbi, nafolotigiw ni junubu bɛɛ taara. Fɔlɔw ko nafolotigiw ni baraji bɛɛ de taara, mais nafolotigi kelen kelen n'olu tɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, i b'a fɔ de nafolotigiw ni junubu bɛɛ de taara. Sunw tɛ kɛ u cogo la, saliw tɛ kɛ u cogo la, ajikariw tɛ kɛ u cogo la, ani yaada ni bagama ani tiɲɛ ɲɔnili ani ka ba tiɲɛ ma ani ka tiɲɛ kɛlɛ ani ka tiɲɛtigiw kɛlɛ ani ɛwa haramu ko minnu ni haramu baara minnu bɛ, illa ma rahima rabbi. A bɛ fɔ de ko nafolotigiw ni junubu bɛɛ de taara. Ala k'an kisi k'an tanga. Mais hari bi nafolotigi ɲumanw bɛ dugukolo kan. Ni'mal malu salihu lirajuli salih. Ciden ko nafolo ɲuman ɲana n'a bɛ mɔgɔ ɲuman bolo. Ni mɔgɔ min kɛra nafolotigi, i ɲana, alihamdulilayi. Ciden ko nafolo ɲuman nana n'a bɛ mɔgɔ ɲuman, nafolo ɲuman ɲana n'a bɛ mɔgɔ ɲuman bolo. Mais laɲini ye mun ye? Derisu nata inshallah an bɛ continuer kisa in kan k'a yira na hadamaden ka kɛ mumini ye, ka kɛ tawhiditigi ye. Nin diɲɛ kanu belebeleba, hadamaden k'a bɔ i dusukun n'i ka programme la. Donc dɔnnikɛbaaw ye min fɔ, ni mɔgɔ min kɛra mumini ye, i kɛra baara ɲumankɛla ye, i kɛra sabalibaga ye diɲɛ kɔnɔ, Ala bɛ sara min d'i ma yomali kiyama don ka wusa Karuna ka nafolo ye, janko anw tile ka nafolotigi ka nafolo. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Tafsir suratul Qasas, an bɛna wuli ni aya 76. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة وبالعصبة أولو القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye kari su ye, hijiriya 1430 ani 443, saharu sawal, min ye sawalu kalo, bi ye o tani, bi su in ye o 14nan ye. Miladi nasaraw ka jate, 2022 san kalo duurunan, bi su in ye o 15nan ye. An bɛ Bako Jikɔrɔni Gɔlɔfu la, Masjid Salamu kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم، إلى آخر الآية. Ala masa min kɔrɔtalen dɔ b'an kibaruya ka bɔ Karuna ka lahala ma, nafolotigi dɔ, Musa ka mɔgɔ dɔ, Banisiralanka dɔ. Ibn Abbas ko: قال كان ابن عمه. Ko Karuna ko Musa fanincini den de don, a binankɛ den de don. وقال ابن زريج وأكثر أهل العلم على أنه كان ابن عمه. Ibn Zurayj ko dɔɔnikɛbaga caman y'a fɔ, dɔɔnikɛbaga caman y'a fɔ ko Karuna ye Musa binankɛ den de ye. Tuma Bun Kasiri ye ninnu fɔ ko Allahu wallahu a'lam. Tafsirikɛlaw kɔni y'a fɔ nin cogo la. Ala kɔni ko Musa ka mɔgɔ de don, mais dɔɔnikɛbaga fan caman ko a binankɛ den. إن قارون, Ala ko Karuna, كان من قوم موسى, ko a tun bɛ Musa ka mɔgɔw de la, Banisiralanka de don. فبغى عليهم, a yadara a ka mɔgɔw kan, k'a yɛrɛ bonya u kan, k'a yɛrɛ kɔrɔta Ala kan, k'a yɛrɛ kɔrɔta Ala ka jɔnw kan, k'a yɛrɛ kɔrɔta ka kabila mɔgɔw kan. Nin b'a yira na hadamadenw ye k'a fɔ nafolo min filɛ nin ye, Ala ye nafolo fɔ cogo min, a b'o cogo de la. إلا من رحم ربي, fo ni Ala hinɛla mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Ala ko: إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. Ala ko hadamaden bɛ dan tɛmɛ ni a y'a ye ko se b'a ye dɔrɔn, a bɛ dan tɛmɛ, a b'a yɛrɛ kɔrɔta, a b'a yɛrɛ bonya. O ye hadamaden ka laada de ye. Se kɔni sɔrɔla dɔrɔn, min bɛ to a cogo la, se ani nafolo sɔrɔli bɛ mɔgɔ min to a cogo la, a ka dɔgɔ. Wala hinɛna mɔgɔ kelen kelen minnu ma. Dɔɔnikɛbaaw y'a yira fana ni Ala ko من قوم موسى فبغى عليهم, ko ja hadamaden n'i ka balima suru n'u o juguyara ka taa i ma, o de bi degu, o de bi tɔɔrɔ, o de bi dimi ka tɛmɛ mɔgɔ to mɔgɔw tɔw ka tɔɔrɔ kan, parce que balima suru filɛ, ni se bɛ ale ye, e b'a jigin nin ye n dɛmɛbaga de ye, n kɔnɔna filila dɔrɔn a bɛ n dɛmɛ, haju nani na dɔrɔn a bɛ n dɛmɛ. Ni o bɔr'i kɔrɔ, o b'i tɔɔrɔ ka tɛmɛ mɔgɔ tɔw kan. Balimasuru fana, ale de b'i ka lahala dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ni o ma se ka kɛ e dɛmɛbaga ye, o de tɔɔrɔ bɛ hadamaden kan ka tɛmɛ diɲɛ mɔgɔ tɔw dɛmɛbaliya kan. Balimasuru n'a ye fɛn sɔrɔ, a tɛ hinɛ a balima la, o tɔɔrɔ bi kan ka tɛmɛ mɔgɔw tɔw kan. O de y'a to Ala ko كان من قوم موسى. K'o fɔ ka fara kan ko Musa ka mɔgɔ dɔ yaadara u kan. Balimasuru, i ka balimasuru filɛ fana, ni se bɛ a ye, a ma e ye, a tɛ hinɛ e la, a tɛ e dɛmɛ. Ale kɛlen ale yɛrɛ ka dɛmɛbaliya ko in tɛ dan o la dɛ, a bɛ kɛ sababu de ye mɔgɔ o mɔgɔ b'i dɛmɛ fana, ni setigi don, n'a kan k'i dɛmɛ, ni Ala ma o kɛ hakili ɲumantigi ye, n'a b'i ka lahala dɔn, o tigi fana tɛ se k'i dɛmɛ, parce que a b'a fɔ karisa, hali n'an m'o dɛmɛ, a ka karisa se b'a ye. Mɔgɔ minnu kan k'u dɛmɛ ni ma kɛ hakilimaw ye k'i cogo dɔn, e ka balima suru ka sebaaya bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ tigɛ e la yɔrɔ wɛrɛ. Ni mɔgɔ min kɛra hakilima ye de, a b'i ka lahala dɔn de, a b'a fɔ bi tile in ne k'a fɔ fɛn bɛ karisa ka mɔgɔ bolo, o t'a to ko a b'a sɔrɔ dɛ, an k'an janto a la. Donc a b'i dɛmɛ ni mɔgɔ min kɛra hakilima ye nin cogo la. Mais n'a ma kɛ hakilima ye, ni se kɔni bɛ ka balima suru ye, o bɛ kɛ sababu ye k'a kɛ e ma kalen de ka dɛmɛ tigi la yɔrɔ caman. O de y'a to balima suru ni fɛn b'a bolo, a tɛ hinɛ a balima suru ma, a t'a dɛmɛ, fɛn man jugu n'a ye, fɛn man jugu n'a ye, balawu man jugu n'a ye, ayiwa tɔɔrɔ man jugu n'a ye a balima suru in kan. A ka tɔɔrɔ ka bɔ a kan, a ka dimi ka bɔ a kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O de y'a to Karuna ka kisa fayidaw la, minnu y'o fɔ, u ye nin fɔ a kɔnɔ ko ni balima suru juguyara, setigi juguyara ma ka taa ka balima suru ma, o dimi ka bɔ a kan, o tɔɔrɔ ka bɔ a kan ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O de y'a to ko kana min qawmi Musa fabaga alayhim wa atainahu min al-kunuz ayi al-amwal. Ala ko Karuna ko ale ye nafolo caman de di Karuna ma. Ma inna mafatihahu, nafolo min a ka, awa, a ka kilew dɔrɔn, nafolo marayɔrɔ kilew dɔrɔn, latanu bil usbati wuli quwwati, a ka nafolo kilew dɔrɔn tali a bɛ gɛlɛya jamakulu bolo, jamakulu min ni fanga b'u la. Usuba dɔnnikɛbaaw ko ka ta mɔgɔ 7, mɔgɔ 9 ka taa, usuba ye ninnu de. Karuna ka nafolo mara yɔrɔ kelen dɔrɔn, n'i ko mɔgɔ 7 ɲɔgɔn na ou bien mɔgɔ 9, Ala ko jama dɔrɔn, n'i ko jama ka fara ɲɔgɔn kan u k'a ta, a doni bɛ giriya u bolo. Nin ye kile in dɔrɔn ye, nafolo mara yɔrɔ kɛsiw don, kɛsiw kile de filɛ nin ye. A ka nafolo mara yɔrɔ kɛsiw u kile dɔrɔn, ni jama ko aw b'a ta, a bɛ gɛlɛya aw bolo, u bɛ giriya aw bolo tellement que n'u ka ca, ni kile ka ca, ni jama ko k'a ta. Ayiwa, jama simple tɛ fana dɛ, jama min ye fangatigi ye, ni fanga b'o la, n'u ko a ka u k'a ka nafolo mara yɔrɔ kilenw dama ta, a bɛ kɛ doni giriman de y'u bolo. Aha, mara yɔrɔ don, kɛsu don o la. Iji qala lahu qawmuhu, tuma min Karuna ka mɔgɔw ko a ma, la tafrah, ko nafolo min dir'i ma, kana nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ nisɔndiya ye. I y'a dɔn nisɔndiya kuranna kɔnɔ cogoya fila de don. Hadamaden ka nisɔndiya ni diinɛ ko ni Ala ko ni dɔnni ye ani silamɛya min b'i bolo, Ala y'o tanu. Wa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi jalika falyafrahu. Ala y'a yira ni kuranna min dira aw ma, dɔnni min bɛ kuranna kɔnɔ ni silamɛya min b'aw bolo, silamɛya ani dɔnni ɲuman, Ala ko a ye nisɔndiya n'o ye. Ala ye hadamaden yamaruya diina ko i ka nisɔndiya ni o ye. Diina dɔnni ɲuman, silamɛya ɲuman dira i ma, nisɔndiya ni o ye. Mais min ye diɲɛ ko ye, wagati bɛɛ Ala bɛ hadamaden bali ka nisɔndiya ni diɲɛ ko ye de. A ka mɔgɔw ko a ma, la tafrah, kana nisɔndiya ni diɲɛ ye nin cogo la, nisɔndiya min bɛ kɛ dantɛmɛ i bolo. Donc nin y'a yira na fana, ni hadamaden n'i b'a kɛ ka sira bila, i bɛ yaada, i bɛ kɔrɔta, mɔgɔ fɔlɔ minnu kan ka kuma fɔ k'i bilasira, i ka mɔgɔw dɔn. Mɔgɔw, i ka balimasuru, n'u y'u ye sira dɔ kan, yaada dɔ kan, lahala dɔ kan, mɔgɔ fɔlɔ min kan ka kuma fɛ k'u bilasira, o ka kɛ e de. Mais ni o kɛra sisan, mɔgɔ min kɛra ale yɛrɛ b'a ka kabila bilasira. A b'a kɛ ka min fɔ tɛ kabila kɔnɔ, nin man ɲi dɛ. An b'a kɛ ka min kɛ kabila kɔnɔ tɛ, nin man ɲi dɛ. Ko ale t'a ka kabila yɛrɛ de fɛ minɛ, ko a b'a ka kabila yɛrɛ de sabute. O de bɛ fɔ balima suru kabila la. Mɔgɔw, mɔgɔ fɔlɔ min kan ka aw bilasira, k'aw ladi, k'aw waaju, a ka balima de don. Karuna ka balimaw de fɔlɔ k'a waaju. Iji qala lahu qawmuhu, tuma ma ka mɔgɔw ko a ma, la tafrah, u ko i kana nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ ye. Inna Allah la yuhibbul farihin. Ala, mɔgɔ minnu bɛ nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ nisɔndiya ye, Ala t'o tigi fɛ dɛ. Bunkasiri ko nin yɔrɔ la, ay waajahu fima huwa fihi salihu qawmihi, ko Karuna tun bɛ min na, a ka mɔgɔw, mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ɲumanw ye a ka mɔgɔw la, u y'a waaju. Faqalu ala sabili nusihi wal irsadi, u ko Karuna ma nisɔndiya sira kan ani bilasirali sira kan, la tafrah bima anta fihi, ya'nuna la tabtar bima anta fihi min al-mali. Aw, u k'u bɛ nafolo min na, kana dan tɛmɛ nafolo in na dɛ. I bɛ nafolo min na, se min b'i ye, kana dan tɛmɛ dɛ. Inna Allah la yuhibbul farihina. Qila ya'ni al-marihina, yɛrɛ jirabagaw ani ewa dantɛmɛbagaw, Ala t'u fɛ dɛ. Wa qila ya'ni al-asirina al-batirina, dɔw ko minnu bɛ dan tɛmɛ ka tiɲɛ ɲɔni, alladhina la yashkuruna Allah ala ma atahum, mɔgɔ minnu ni Ala ye min d'u ma, u tɛ Ala barika da a kan, Ala t'o tigilamɔgɔ fɛ. Karuna kana nisɔndiya, nisɔndiya min ye yɛrɛ bonya nisɔndiya, nisɔndiya min ye dantɛmɛ nisɔndiya ye, kana nisɔndiya o cogo la. Karuna, Ala t'o fɛ. A ka mɔgɔ ɲuman minnu bɛ, olu ye Karuna waaju ka bilasira ni ninnu ye. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة. Karuna ka mɔgɔw, mɔgɔ minnu ye mɔgɔ ɲumanw y'a ka mɔgɔw la, hali bi u b'a kɛ ka Karuna waaju ka bilasira. U ko wabtaghi fima ataka Allah dara al akhirata, u ko Ala ye nafolo min d'i ma tɛ, lagara so ɲini n'a ye, lagara ka so o ɲinini i ka nafolo ye dɛ. I ka Ala barikada, i ka lagara so ɲini n'a ye. Ala ye min d'i ma, min ye k'i i tigi Ala bato, o kɛ nafolo in kɔnɔ. Wa tagarrubu ilayhi bi anwa'il qurbati, ani k'i yɛrɛ gɛrɛ Ala la ni batofɛnw ɲuman, batofɛnw ye, allati yahsulu laka biha sawabu fi dunya wal akhirah. N'i ye ɲumanya minnu kɛ, ka batofɛn minnu kɛ kɛ nafolo in ye, n'i bɛ baraji sɔrɔ diɲɛ ni lagara. Karuna, nafolo min b'i bolo, lagara ɲini n'a ye. Nin y'a yira na ja hadamaden, ni nafolo sɔrɔla i bolo, i kan ka hami ni fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye k'o ɲɛɲini nafolo in na, o ye lagara ɲini de, lagara ka so de ɲini n'i ka nafolo. Ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra setigi ye, i kan k'i ka hami fɔlɔ kɛ min ye, lagara so ɲini n'i ka nafolo ye. U y'a daminɛ o de la. O kɔfɛ, u k'a ma wala tansa nasibaka mina duniya. Bon, i kana ɲina fana i yɛrɛ ka nin yɔrɔ minnu fana ni Ala y'u bili ka diɲɛ ɲɛnamaya la, k'olu fana kɛ i ka nafolo la, kana ɲina olu fana kɔ. Wala tansa nasibaka mina duniya, ay istamil ma wahaba ma wahaba ma wahabaka Allah min hajal mali jajili. Ala ye ni nafolo min d'i ma, ni nafolo min filɛ ni Ala y'a d'i ma, la tansa nasib wala tansa nasibaka min ad-dunya mimma abaha Allahu fiha min al-ma'akili wal masaribi wal malabisi wal masakini wal manakih. Kana ɲina fana Ala ye hakɛ minnu bili ka hakɛ minnu bili ka diɲɛ kɔnɔ, kana ɲinɛ o fana kɔ. Maana ni se b'i ye ka dumuni ɲuman, ka dumuni ewa ɲini, dumuni ɲuman dun i ka nafolo ɲɛ, ani minfɛnw, ani donfiniw, ani ewa sigiyɔrɔw, ani ewa muso furu, muso minnu ka di ye k'u furu, kana ɲinɛ olu fɔ. A dagara i ka olu fana k'i ka nafolo kɔnɔ. A dagara i ka olu fana ka i ka nafolo kɔnɔ, kana ɲinɛ o fana kɔ. An m'a fɔ an k'i ka nafolo bɛɛ don diina da fɛ, an m'a fɔ i k'i ka nafolo bɛɛ don lahara so da fɛ. An ko i ka a dɔ de kɛ ka lahara ka sara ɲini, mais kana ɲina e yɛrɛ ka wajibi minnu ni e yɛrɛ ka makɔnɔko minnu fana b'i ka diɲɛ kɔnɔ, kana ɲina olu fana la. I bɛ se ka olu fana k'i ka nafolo kɔnɔ. An m'a fɔ a bɛɛ ka di. E yɛrɛ ka dunfɛnw, i bɛ min dun, i bɛ se ka dumuni k'i ka nafolo kɔnɔ. I bɛ minfɛn minnu dagalen don, i bɛ se ka olu san k'u min i ka nafolo kɔnɔ. Fini minnu dagalen don, i bɛ se ka finiw san k'u don. I bɛ se ka ayiwa sow ayiwa jɔ kɔ dɔw kɔnɔ, i bɛ se ka musow furu a kɔnɔ. Fa inna li rabbika alayka haqqa. Anw ka wajuli ni ka bilasirali laɲini ye min ye dɔrɔn, i k'a dɔn i tigi Ala ka hakɛ b'i kan wali.